ale kabila shi santan seki a tura ala kira ko santan seki ala kira shi be samuwa kira ko na ya sabla weteriata santan seki sabu de bala na se chrétien ke do dem jina kira tura yiri koro menon koro ali tara sabita kubariya nyine chrétien ke fe asara duban chrétien ke kama agoche e bora mini e bora fo akoy ni min be nyonga mundo akoy intergedo akoy intergedo ko toy e tofo akoy mekele ngon vie ni be nyen refe la ra here kala fara interge na de interge plus le yorami ma shimas ge na billahi satima nango lalete niko ndado abege nyana koy atake nyana koy ningo ni ga lama kada fara de nimbe don la jamana la banda bi mai ci yoro yo yira chrétien mo doni ndi fambe doni ashibe santani se yana kre shibe samuba voilà kira na ba ci ala kira chile ala ko aya sidna bakar wele ka faye ako ne kira kiraye aywa ko liman yaraniye nyasa uganga liman kirawiye fukat dallu damma na metugo ko akebe dallu bare nyini kanene to nyoma fe osa amata karsala ne mato yiri koro mata chrétien ke fe chrétien ke mu fie ako ni lamne jeedo ede kirai chrétien ke min fo no ma kenya ma fo ni ma fe ako chrétien ke min fie ako atota kana do Afrika dal daga dia ni ne bo dalula ay ni ngal dala ble bon ma bisika dun la boni na yawa war bisika dun la bo ni fandando ma ngo war bisiki la boni de fandan ala ba fa fina ka khalifa de atoli ke juye alo bo le jugonya nu jugo la kalli ba ko ka ni ngoy mama kere khalifa be do jugola Allahu akbar Sayyidina Abubakar ni ani mami manake Sayyidina Abubakar ga tasra ngoli jumakulu olde mawye yutaqabbalu ahsanuma ubafana nyumamne kaboluma umana fa min baraj nyeroya obu sago kaboga jumangela muna wal bal je jungo choro ni kiyaga layduye alladhi kiyaga laydumi no lukera yo aduna no bo laydu tawye Saadu bin Abi Waqas ben na do dembe ben na bi wa yake do den mata fo yere la harare ba fo diga do den ma shi ta fo yere la harare ba ira Allahu akbar bani mami ngo afana bama ofube au fly yala echorba kunchile ni musorba kunchila au flabe laydu tane konde bina boka buru kono badi jamakulu cha mantemena ka konni olu kelima boka buru kono bolo kana ayasro fay ni bay isanillah ubega ni dimbe ni alaye ubago ko bone biye egalli manene alkema kunni egado allah taala ilaydu min dakwabe jongunu chiedo دي ما فوما ما هذا نمك دوريه إلا أساطير الأولين ففرموت منهم قصر انزل نقونه ندن الدين دن الدين كيرا تاني ما سوكي فاني بقى فما منن قاسلامي كني سارا قل دي مويه لازمك مكان واجب يرى ما منهم قل بجمع كلو منتون شرو بعد منتون منهم تمنا من قبل منك كولو kabini jinawla walaysa nadama dum igado lu kanu lu dekera mata jinuye daraya cha mambe likulli mu'minin kekilingelen bela jelenya aljina kono ya bamiyam mimma kabini fenna ويفهم من بره هو دركات
ibo fana fo wa darakatun duguman caman bɛɛ likullin kafiri kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye kabini baara la amilu ye baara min kɛ minnu ta ye darajatu ye o ye sanfɛ yɛlɛ ye olu ta ye darakatu ye dugubajigi ye Allahu akbar walnuwafiyan wallahi anw masa bɛna adamaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen nafa o ka baara kɛlen baraji la adamadenw o t'u tɔɲɔ dɛ e ka dɔn ko suma o bɛna maaw yira kafaru maa minnu kafiriyara o bɛn'u yira jahanama la o bɛna nin bɛɛ kɛra bɛɛ jɔ jahanama da la ka sinsan ta ka b'u n'a cɛ n'u jɔra sa malikaw b'a fɔ ma adhabtum tayyibatikum aw y'a ka duman bɛɛ lajɛlen ta a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a duniya min kun t'ala ka surun lafiya min kan ka taa kɛ kaburu kɔnɔ aw y'o bɛɛ kɛ diɲɛyɔrɔ yan lafiya min kan ka kɛ diɲɛ kɔnɔ aw y'o bɛɛ kɛ diɲɛyɔrɔ i min yɛrɛ sera ka taa misiri la ko funteni bɛ yen ko funteni bɛ yen se ka taa misiri la ayiwa jeli don a fɔ dɔrɔn i sigi k'a fɔ 30 ani 4000 ani 400 dɔɔnin b'a jɛ asilamu wari min sɔrɔla an bɛ foli k'aw ye aw ma sirikɛ bonya dɛ a ye ne de bonya ne de ka sɔn bila kɔnɔ aw ma sirikɛ bonya dɛ a ye ne de bonya min sɔrɔla dalasi 30 ani 4000 ani 400 dɔɔnin b'o jɛ o don an b'a kɛ 400 ye dɔrɔn aw ni ce ni baraji ala k'aw sara ala k'an bɛ sababa ma mahaba ni aw se fɔlɔ ye nabilayi sulemani ye a dafara 400 na kelen nabilayi sulemani ye nin ye nabilayi sayidina abubakar ye allahu akbar aw y'aw yɛrɛ d'a ma bi ha ni diɲɛ ye bi dɔn o b'aw sara azabalihu ni dɔgɔyama ka lazaba la ni fɛn kosɔn aw kɛra a bɛ yɛrɛ kuncɛ bonya min kɛ dugukolo kan n'a ma kɛ ni tiɲɛ kisɛ kelen ye ani u b'aw sara fɛn kosɔn aw kɛra a bɔli min kɛ diinɛ la wazukur akha adin e ka ada kaw balimakɛ ko suma kuranɛ kɔnɔ o ye jɛni ye o ye hudu ye dama o ye nabilayi hudu ye adaw balimakɛ a ko wayla adin akhahum hudan an tɛmɛna kan a y'a walawala an ye yan a bɔra o la sisan nɔ dugumara la a b'a bɛɛ kuntigi ka di aw minnu bɛ ka tafsir na sa a b'a hakili ma jɔ a kumaw fɔtɔ fɛ kuma kuntigɛlen ka di ma ni kuma dafalen o tɛ kelen ye dɛ adakaw balimakɛ n'o ye huda ye k'o ko suma waati min n'a y'a ka maaw la bagabagali bila kafin jɛnjɛntindin yɔrɔ la bagabagali kira caman tɛmɛna ka kɔn nabilayi hudu ɲɛ a n'a taalen kɔ a ye mun f'u ye k'a ka mɔgɔw ma aw kana fosi bato ilallah fo n'a kɛra Allahu taala ye ne hudu ne sirannen bɛ aw adakaw ma don ka lasaba ɲɛ min ye donba ye adakaw ko yala e nana anw ma de litaafikana min ko so i ka an yɛlɛma ka bɔ an ka jow ma e kana anw ma bima ni lasaba ye i bɛ k'an lasira ni lasaba min ye n'i kɛra mina sadiqina tiɲɛtigiw dɔ ye nabilayi hudu ko innama alikiyama dɔɔni sanga o bɛ Alahu taala kelen pe de yɔrɔ ma ne bɛ fɛn de lasaw ma ursiltu o ye ne ci bihi ni fɛn min ye n ka ne ara ko ne ɲɛ b'aw la aw ye maaw ye tajhaluna aw fililen b'a ka ko laban ma tumana min n'o ye lasaba natɔ ye a sanfin nama don a ɲɛsinin min ka kɔfolo ma ka na nin kɛra adakaw ko nin min filɛ aridun nin ye sanfin ye min bɛna sanji di an ma ala ko a y'o kuma bila fɛn finma min natɔ filɛ ma nin ye fɛn de ye sajalitun aw ye goniye ɲini kɛ ni lasaba min ye o de natɔ filɛ n'a ma fɛn finma in don nin ye fiɲɛ ye
la zaba fiye mina alimun ben madu min jina Amerika nyina akajire Japan ga nyina ha la hawla wala quwwata illa billah Allahu akbar fiye me fen kilingilin bela jele mumu na maka ya marukanye ama seta be mabi mumu ya lagi kada ya be fakada fasbahu adaka ulabana nebe ka kuma emi be te foye ila masakinahu kuma dumi mun nyibu ga du ko do la am mgod besarata mama amna ke kafiriya misra njoina kadhalika njoina la wallahi aw masai adaka ma faguya fengono ni nafi imma kanna ko amma aw manga ma faguya fengono anya fendin numa jero uli osoro aw manga mi osoro wajalna saman anya tlola menindi adaka uma anya nyew duma anya dusukun duma fama bana samu gatlola men masiga nafanya kabuma unyew masiga nafanya kabuma dusukun masiga nafanya kabuma min shay'in foi dingilina bari ولكم جرى يجهدون وبن قال لك نالا قرآن نالا ترى قرآن آيوية فنجينا نادك ويه جرى يستهزئون وبير بناك إلا ذومية ولقد أهلكنا ما والله أو مساء فم هلكي فمن أو مغا كو كرفه كبني دولا سمودا كو بولا آدا كو بولا بالله لوتوكا مغوبولا لا ياتي او مساء كبغو يلما الدور اولو يرجعون ونسم سنغتا لمن ذا الله تعالى ما امنا كن اسر ني موكو سر لكو دمسا يجو منو منه نما كن الله تعالى قربانن كولو كبتو فونيه كولو كالو الناس رغو سلكو دمه وبلا جوتنا كبو بتو بغوما تمن لا سبكم ورا جو منني كو ابو سريا على الله ويغنغلون دي وما انفند يو كانوا اكرا يفترون غنغلو من دي اجا وقت كسما ناو مساج مكلو يلما كتي محمد ما كمن نسيبين جنولا ولما القران كلانغلمه مامي نونني حضر كلانغاينا وكوني وما ايا ددانغني مي manamina ni Qur'an kalambana wi kodi katuka muuma mundirina takuka muba bali kulasra jinugo ya anga mugo ikadon kitaban onye kitabu do kalangam me bino Qur'ane kitabu injina nabillahi Musa tabengo Qur'ane ingara chiyetigel bae kitabu ye kitabu munun kwananye kitabu memgo kana kata chema abi kana kata siratige ma mustaqim mi sirabat lenye yanga mugo dai Allah au ka alaka wele balamne au kalimaniya bina laka wele bagano muhammadi ala na yafa lakum awma aga junun dola ala na ukshi kabol la zabatorama mbe madimi mo nima to majabilike ala ga wele ba nimo lamne utigila mama ke nibtiga taka alada do goloka wali samina awliya amawli tirla utigila mai nama kana Allah taala olu jama fulu olu be filero mubinin filimeno bangene me yala manga buru mazaga donwa Allah taala masami ni sangolo wolon blada ay du makolo wolon blada awalam ya wala magana bidse no lu de sangolo du golo daliye nala madde sangolo du golo dalla o masiga doko masai nima anyu yal mauta nima sarako shula kunu ga besola ba ko namala besola Allah taala adiru alayhi masai ni fengele mbele jelenga ba amina ay jino tamashia fawiye ame fence ba dolo ne fawiye ma offense ba ejumenye mo ye nyon soso jino ko kola jine no façon sabaye jine do be kaman flabola o le pan jine do be
ولبس سوني ولوك سورايكا جنة دوبي ولبس جيد دولا نو منا وبولي كومي فلاو بتشومي وببغو ترو وببغو otmasa mo yejon sosa ma jine mu'minu munum be no lo kala mu'minu ye ko lo kala hala jume dogo ko baraji buye dogo foy tuye kishiko be kishiko bo janama o min fora abu hanifata alebo deka ani lazy no lo kishiko bo janama o ba fu man ku ga ke buguri nim abu hanifata yo fo ani lazy almam to saba من الإمام مالكي عن الشافعي عن حنبلي ولكو جنا مؤمنون بدوال جنا كانوا وبدمنينجا وبجيمي بوير النعمة دوكو وبتو الجنا كرفدي وبتو ناخو دو دي كونوي وبكنفر لمبا دوكا يا فاميا الجنا يرتدي ولبو كانوا بوغا هرسروي ين فو جنا كولا نين فو كو اسلامو كادون جنا كو يتشي parce que dɔw sigalen bɛ o dɔw bɛ a nangalike aw minnu b'o tafsiri ni maa nangalike ɲɛna i b'a fɔ ko jinɛ muminun bɛ minnu sɔnna alakira la sallallahu alaihi wasallam alakira ni bɛ madina i bɛ funufunu baw le k'i ɲɛsin kana n'a sera misiri la dɔrɔn a bɛ jɔ a bɛ tunu funufunu ba yi ba natɔ ye a mana se misiri ma dɔrɔn a bɛ jɔ funu fiɲɛ bɛ da yen alahu akbar e ka don ko suma n'u bɛna maaw yira ما منهم كافر يرى ومنهم دوسازما دلا كل عذابا الله تعالى بافو ما يرى إلا زبالين ما كوا شيء كافر ببافو بلا شيء وربنا أنك لنا ما نقرأ على بافو ما أو كان نيجي العذاب العذاب لا نفنيه أو كرا تكفرون بكافر يلمين النافر قال بافو تكافو قال بنيجو كافر ما كافر يبالا أيوة تكا شيء بلا ملكود بكم أنا لا مكاين كافرته الله فضله الله أكبر يا محمد الصبلي كم هو كتورك هنا فتشومي صبر أول العزم واللازم صبر لتشومي ولا تستعجل لهم كم نكرولا ولا تستعجل كنا بنيا لهم يجا موقرا يجا مغو بنا كني دومي لا زبنا نوما دومي يرون ما نو يبنا دفنجا ويبقى بالدكاندو يلا زمي وبا يدومي وبنا كيو كم ودوم أبغى ما فوي كجنيه بنا لا ساسن بنا كلا ليري كليه كبرين كلا بلاغون يكلا لسلي شكال لسلي أو ما نبغى نيجي لا زبنا نجني مهلكي إلا القوم بنا كرا مويه ما منو كرا بابا يدينا إنه يكابروا يه جاني كو بيعك بابي سرلا ويا فايدو كلامه كان دكتور جرا من ما فراجع afana kun tara furaga français kosobe o ya furaga anwara kosobe boya do minna ni français kun de ko kumbana wo na tafsir da pozoro al sabia abdala bi tafsir Allah abdu kai abisranyinna kata français bana ma sha Allah ayo do de ke ala ga sira no yana ني محمد كوكو سورنا يبقى سورة القتال أفلا بوالا مدينة كادبنا كلا وكأي من قرية آية وما عندي أبلا جيل آية بسباني هو سيجي ولا بسباني كونندر بسورة إنه أنا كلام ده من الله تعالى توبر كماي يعني ما الله بلند دي الله تعالى الرحيم الله رحيم كرجلند دو ما منهم نو كافر يرى نو بلي أبو الله تعالى كسلام يسر الدنيا ولي بارك بارك جنة ما منهم نور لمانيارا نو الانصارو يسا وعملوا نو بارك مونا ترك اللمانيار نفنيه ويفهم من جنيه محمد كانوا قرآن دون ويشيه كابو ما يرى وما مؤمن نو على يلوك جومان بدي أنهم كابوما بالهم على يقال هرد لك وشين إسلامية نوري إسلامي جل إسلامية نوري بديكا
safna norote shasgu norote ilmasad norote ay islamiyya re noroye ذلك كسلامك جنوم يافا أني كافر كوجو كنيمان كجو مانيه إكادو ما منو نورو كافر يرى قلت لهم قالوا نكون شيطانه إكادو ما منو لمن يرى قلت كورا تشين كونو قرانه يمن برو ما يرى ala be adama dun talengushi linnas adama dun ye kadhalika ninjuin laka mu'min la halada kanaka ya fam ya mo bi bu ya mu'min ya koso ka kafir la halada kanaka mo bi koni ka kafir ya koso Allahu akbar tumana mi na aw islamu ni mo kumbena mamun kafir ya nalu ye nyosoro kala kanaka kan gushibuye hal idha tumana mi naye fagali giri u charo nyina mamene juro ago siri ko geleya manna amma kana furansere uka ninde minongo ga tigla mala bla wal ma uka kuna uka kuma bole fenda uma to kala ga tabininge aga duningirina zalika blaga khabara min fiye na ku yin alaja ala yɛrɛ kun b'a yɛrɛ dɛmɛ minnu kafiru ka na magani maa ka kɛlɛli ye nka sɛ mana ye ala y'aw yamaru k'a ka jihadi kɛ a b'a fɛ a dɔ de ka k'a dɔ jarabi ni dɔ ye maa min n'olu ye kɛlɛ kɛ Allahu Taala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ olu ye baara ɲuman min kɛ o baara yi tɛ jeni dɛ wajibi don ala bɛna muminun kana ala bɛn'u ka lahala ɲa a bɛn'u don aljinna kɔnɔ arrafaha a ye aljinna in ladɔnniya di u ma n'i jɔ aljinna daba la dɔrɔn i ka so yɔrɔ i bɛ yen nɔ i bɛ sin ka taa ayi ma tabili yen o de a ye sida k'a la arrafaha la Allahu akbar ya o mɔgɔw maa minnu limani yara n'a ye ala ka dɛmɛ ala b'aw dɛmɛ ala b'a setigiw sabati 6 jours kɛlɛ kɛlen silamɛw ni yahudiyaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ misirakaw ni yahudiyaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a y'a sɔrɔ misira kɛra communiste ye communiste de tun b'olu bolo communiste hali yahudiya ka fisa n'o ye communiste yahudiya ka fisa n'o ye misira nasare kuranɛ ta ko nin de y'an to kɔ ala ko den ɲinan san dama fo n ka yirila min y'i to kɔ adamaden miliyɔn de b'a bolo sɔrɔsi ye avion caman chargelen bɛ k'a jɔ an bɛna kɛlɛ kɛ yahudiyaw ni mɔgɔdama dɔ wulila kɔrɔ ka se ninnu na mɔgɔdama dɔɔni silamɛw bɛ caman na an labɛnnen bɛ u na don avion min chargelen bɛ k'a dɔn ka fɛn dɔ jigin a bɛɛ kan k'a bɛɛ détruire ka o dalen to maa min ni kɛlɛ tiɲɛna bɛɛ bɛ fɔ nakisa an k'an kɔtɔrɔmabɔ de an ma boli kɔtɔrɔmabɔ don kɛlɛ ma tiɲɛ asan de ko kɛlɛ tiɲɛna a ko ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum ala ko mu'minu n'a yɛrɛ ka diinɛ dɛmɛ ala b'aw dɛmɛ aw bɛ ala dɛmɛ na wa aw bɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ aw ma ala dɛmɛ o de y'a to ala ka dɛmɛ aw dɛmɛ hali bi n'aw seginna k'aw ɲɛsin ala kɛlɛ ma ka kuranɛ ta k'o bila bɛɛ ɲɛ n'a taara bi a bɛ yahudiya minɛ masa halisa maa ɲɛnama tɛ yen min bɛ se k'o kɛ parce que masakɛ yen nɔ arabu la a bɛɛ bɛ ameriki de sen kɔrɔ musi to ɲininkala jugu ye kabini an fɛ dɔw sanni k'a to fɔlɔ mɔgɔw yɛrɛ k'a fɔ olu ye lɛturu ci félicitation ci fɔlɔ eli diyara an ye maa min bɛ ka silamɛya da k'a kan tigɛ Allahu akbar maa minnu kafiriyara ka taa san halakili bɛ lahum olu ye ama lahum olu ka baara ɲuman bɛɛ balaji jeni na ka bɔ ye halakili ni ma kun dɔn sababu kama kafiru karihuma u ye fɛn de kɔniya ala ye min jigi kabini kuranɛ la
o kela ala yere u ka bara ɲuman kelen baraji be jeni yala man kafiru ma taama fil ardi dugukolo kan ni ka filɛli kɛ cogo min maaw ka ko laban kɛra min ye maa minnu kɔnnu ye ala ye mugumuguli kɛ alayhim o kafiru kan a y'a a cɛw faga ka musow faga ka denmisɛnninw faga ka nafolo bɛɛ halaki o ɲɔgɔnna caman bilalen bɛ lil kafirina kafiri bɛɛ lajɛlen ye silamɛw dɛmɛni sababu kama ala ale de ye maaw dɛmɛbaga ye maa minnu limaniyara i k'a dɔn kafiru dɛmɛbaga tɛ lahum kafiru bolo k'a dɔn alahu taala yudkhilu alladhina ala bɛ maaw don maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na a b'olu alijinɛforow kɔnɔ kɔfɔlɔw bɛ boli min tahtiha alijinɛforo minnu jukɔrɔ maa minnu n'olu kafiriyara olu bɛ k'u yɛrɛ daamu diɲɛ kɔnɔ u bɛ ka dumuniba sɔɔri u kɔnɔ ani ka musokobaw kɛ kama i n'a fɔ cogo min bagan bɛ dumuni ni musoko kan k'a kɛ cogo min na jahanama tasuma o de ye sigiyɔrɔ ye lahum olu ye yahudiya ma sira maa siɲɛ amɛriki ma sira maa siɲɛ ka iran bɔ iran kelen o dun olu bɛ ala kɛra mɔdenw de nɔfɛ sɔrɔ nin b'u ye sira nin dan bɛɛ la o de kɔni olu kɔni tɛ k'u filɛ foyi ye ko ni bɔn min b'u bolo k'a jigin u kan i b'a sɔrɔ ala sɔnn'o ma olu yɛrɛ ta b'u bolo n'u mana k'u ta jigin olu b'a sɔrɔ olu yɛrɛ kan ka min kɛ n'u ta y'a sɔrɔ u y'o kɛ israɛli b'a dɔn tɛgɛ maa si olu kɔ Allahu akbar o ka an ye jeli don kabini dugu la o dugu sina o ka gɛlɛn ko wata ni sɛbɛn na ka tɛmɛ i ka dugu kan dugu min a kɛrɛjɛtigi ka min y'i labɔ a kɔnɔ n'o ye magan ye anw masaw dugulamaw halaki dɛmɛbaga ma sɔrɔ lahu o dugulamaw bolo yala maa min ni maa min kɛra a bɛ dalilu jɛlen kan ka bɔ a ma yɔrɔ o ni maa ka kan wa o ye maa min ka baarajugu masiri lahu a tigilamaa ye a kɛra a ɲɛna ko ɲuman don watabawo n'u ye naminɛni kɛ o ni dungo la alijinɛ min ni bɛ k'a fɔ k'a k'a ɲini ni ala bɛ k'a fɔ aw silamɛw k'a ka alijinɛ min ɲini n'a ko ala bɛ k'a fɔ k'a alijinɛ alijinɛ ye jumɛn ye awɔ a y'a sigi ka alijinɛ mankutu lamɛn sa alijinɛ min o ye min layidu ta ala ye siranya jɔnw ye maa min siranna ala ye ka jɛnɛya ye k'a to yen maa min siranna ala ye ka riba nafolo ye k'a to yen maa min siranna alahu taala ye ka jobato ye k'a to yen maa min siranna ala ye ka dangadenya ye k'a to yen ni m'a dɔn fiha anharu alijinɛ in kɔnɔ kɔfɔlon caman b'a kɔnɔ o ye ji jɛman wala ghayri asinin min yɛlɛmafɛn tɛ n'a ye ntumun bilennin t'a la ntumun bilennin t'a la kasa bɔlen tɛ a jɛlen bɛ wala o ye kelen ye kɔfɔlon b'a kɔnɔ o ye nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ ye min damu ma yɛlɛma yɛrɛ n'i ye nɔnɔ kɛnɛ biri k'a sigi lɛri fila mana tɛmɛ ni nɛmɛ k'i da kamikamiya bɛna a la o ta a lafiya a kamikaminɛ tɛ kɔfɔlon b'a kɔnɔ o ye dulɔ yɛrɛ gansan de ye dulɔ min damu b'a la lisharibina a minbagaw da kɔnɔ kɔfɔlon b'a kɔnɔ kabini di la di min n'a sɛnsɛnnen bɛ k'a ɲaga bɔ a la i y'a faamuya di min n'a sɛnsɛnnen bɛ k'a ɲaga bɔ a la walama a bɛ alijinɛdenw ye alijinɛ in kɔnɔ ka da nin bɛɛ kan yiriden kelen bɛɛ lajɛlen den b'a kɔnɔ yiri o yiri n'i b'a dun n'i b'a dɔn ani tɛ min dɔn a bɛ alijinɛ kɔnɔ min ka fisa a bɛɛ ye yafa b'u ye rabbi min ka b'u mayɔrɔ yala maa min bɛ nin so in sɔrɔ ka don a kɔnɔ ni maa ka kan wa maa min mana kɛ duminifɛn ye jahanama kɔnɔ n'u ye jahanamadenw lami ji la ji min goniya kɛlen b'a dan na dariye degere ye jumɛn ye wulili la 120 awɔ n ka m'o de ma kɛ 100 degré o t'a dan ye
1000 degré be 1000 degré be o jiwle de be di make ko mi asi in nega ben nembe yele folo ka ji ya famia kana se nugu de maka ben noni yusharu bihi ma fi butunihim tanga kono barakono uba bakala ni wajuli kanga ke al idha tumanami no lubora min hindige allah taala yoro uba fo lil ladina mawma ويدن بمؤمن من عبد الله بن عباس نانيوني قال فنجلن بجمن دون محمد يوفو نفان رقمة بن تما ما من مد من نكامبو قل لي مويه طبع الله عليه دن رولي ما من سكون دلا ما من ين من نيجي هوا ندو ولا ندو نافيا بارك الله نسب ما منو نو لكنا نو مؤمنون زادم القرآن ولو جيدا كلا واجد كان وجيدي كان انزل الله عليه ولو صح تقواهم قال يسري الله قال ينظرون يلا ما نقابر بك ممكنه سرنا كلا القيامة سنغي القيامة سنغ بنوما شنغنا آشراتها والله القيامة سنغوننا توج مندو نال واجد بسكبويه فأنا إذا قلت منه لهم ذكرى هنوك واجد بين فنيويه منامي جاءتهم نار كما سمنا نوما نغكمن من فيك عدون أنه كبوكوني لا إله مشمك إلا الله فمن الله تعالى كلمة بي نعم مفلار القرآن فرا كلمة سورة الصافات كنو كلمة لنا ونايا الله أكبر يا محمد يا فاينين يا جنمولا يا يا فاين مؤمن مسوي يا فاين ويه ألا يعلم متقلبكم أو يلما يرى على بودون أنا أسير على كلكم يا فاين على بدون شيكبه دموت شيكبه الله أكبر موبافو ما من اللي بانيرا ناترو نوكو يسورانجي مامي no ye suranji mo kama to min kiri bene me foy matusala o digal al qital no ye kele ko fo sura ngono ibe mawye fi qulubihim maradun nafiya bana mamnun dusgunna olu be gaflelige ilayka katima nazar al maghshi alayhi ma kirima to abla jiwo ngona la kamni sayaskira la haula minkum nafsa olu ye yekma ko yoro min ro gabantu wuri ko kuma de kungapsa uye maro vomi kuma nyima yoko fiyo de kungapsa tumana me kele ko yen non nagati ke ngangere walau sadaqullah ana gele de shida sala walau sadaqullah nazru bi ala chinyati ya ugali maniala ogati limane tlenen kuma ke no hele lembe uye yala au kafiru ya bisliyawa na uya kodinga bolli maniama au bina cheninge du koloka arhama gabna gasin yutige ma min ungi gasin yutige olde mawye lanahumullah ala tala ma min undanga ayu tlu gere wuti cheme ayu nyefi wuti karansraye yala qur'ane memba ko simase kimiri qur'ane qoralawa walma dusukun guguru ala qulubi wadi dalme guguru dusukun dala numa siga meninge ikado maminu irtaddu maminu murtira kase gogo kata kafiriyaka umurtira wati temeningo kana tira bangenengo lahum uye shaytane sawala alde masirlike oluye alde lafillike watkila maula وأملا ني تكراني هذا ني لا في الليل دي وعفل باللغة لا سلطة ملاينا كمان دبي وأملا الدي لا في الليل لا مولا ولا في الليل يا كلهم بركافرو ولكو موما ما من يفهمكم أو مساء يفهم من جين منافق كافر من قصد طيب واجب أو من توقع قدر أنه على كلا جوية ألا يعلم أسرارهم منافق قلوا على بودون
وقال منبو قال على ذاك الجميع منمي نملك ننو نمنه وجواه نملك وبكون يدو قشي وبكو دبرو قشي نجبره كعدم الدين فقدين فقشوا إنجا سابو كما ولو تباو وتكورا فين دكو أسخط الله فمي على الدمي مسكيني ماما ني على كلا كونيا دلون على الدمي ني على كلا كونيا كدوال بي فقدين فقشوا إنجا ما وكروا ويكونيا لك رضوانه على جيين نصر الله وكلي الله تعالى فني وكبارك من كلمة برايجني أما حكم بلا حسب الذين يلموا يا بسريوا نافق يبنا بمحمد رسولنا خرج الله أدعانه كابو من نمو رسولنا قالت نوبو كنكا ناكو يأو مسجا أنكونا منافقو يريلا ابنو دون بسيمان نغتا مشيوه والله ابنو دون في لان القول كما جنجن شغل نملك كما فيه وكما فيه فشو من بعد كون هم منافق كما ينقلوا نقلا ألا أعمالكم أو كبار على بعض والله أو مسبنا أو أدم دون جربي فما جهادك لو دون كمن أولى أني سبب بقى عنقو دون أقل لا من وجربي كودا كنكا تكادوا ما منهم كافر يرى نموك منيا كما الله تعالى كسر بدو نما نو يالك لك يا مروكان سوسو فانت منينغو كان تربنينغو لهم اوليه لن يضروا الله اولسك على تورو فوي دينغلنا والله اوليه بارج من بقالا بنا ببرايجني يا أمه ما من اللي من يرى أو كتو على جاي أمريكانغو أكتو على كذا جاي أمريكانغو أي بارج ما منهم جا كانوا بارج تشيني كنا دليه كانوا ما منهم نولو كابريالا نولو كمانيا والله تعالى قدينا كرة الإسلام وتمنعه ولو يرى سارة أياسر ولو وكافر لمودو فلن يغفر الله على تيافا لهم علوما أو سلامه كان اللافو أو كان وللك كتاسلهما أو لعلون أو دبنا سكافرون على فرلما وكان ناكدمين ولن يتراكم على تعاون نغشي أغبارك لهم برجلا إنما ينميا ميجني ينميا كنت غدا سرنية ودي ينجي أني شغل لي مثلا وصلك الليمانية ناصرا علي يوتيكم على بناوسون وجوركم كبراجولا على تعود لي أكن نفلو بلاكاكو دي على مكو كجري والله إن على كوني أود لا كن نفلو بلا فيه بيقول نيجا بلدك بأود لا أو بنا بخليا نقرأ بخليا بنا وجويا بود كذا كنيجا نيه وربط تاجر دوير بسرير بيقولشين كله والله ومسلم بلاشين كله الله أكبر أو نعم أو مؤمن دما وبك أو إليه كاكا سرقبو الله تعالى قدين قرط الإسرافة ما بأولا وبخليه وسمه وردي مغو يبخل مجزوم دي شرط دي يبخل ما مني بخليرا ان توريدوا لا يقودي ان يبقى فانما يبخلوا اغا بخليا توربه عن نفسه او يكون لك على الغني وعلى دي مسكار لي كبونا كنفل بما وانتم وادم الدم او دي احتاج لمبه na ya ko dinga bo ala batulima yastabdil qauman abna nimma wiyakub law noro mi yautana otbiningo wallahi abna minhum la aw noro lutege amsalakum aw nyono ler big membe min 6 minutes amba ngado fo ni fadu ko bo suranye madina kado 29 ya mugani goronda be suray ngono أنا كلام ده من الله تعالى توبرك ماي ين من الله بولين دي الله تعالى الرحيم الله رجلين كلين دي دو هم مسا
أو يفنن لك محمد فننا مبينا من فن بغني من وزالك يافا لك إما يفهمين فنا يمين تبجنمونا كو يافا كابني كجنمونا أبفن يافا يمين توني موكي على ابن كان نعمتي محمد كا ابني كنا إبلا سربك مي سربت لني على ابني دم نسران دمنينا دمني منو كنو ياقب يلمبه على هل مساي هل ما فقول يا جي مؤمن شمون بسكوننا موسو كسك جيدي لمانيا لا كفروك لمانيا كروكا سانغلولهم لك لبولي على تاي دوما كلولهم لك لبولي على تاي الله تعالى كيرا علي من دني مساينا قدام دويه اكيري بيننا غبارورو على دمنجي منغزا غمون نشموندو اني من مسما اقول دو الدين فروغونو وفولون بولي من ذاتها الدين فرو من جوغورو على كون دو منندو الدين كونو على بابك وجومهم بي كبوما وكيرا عند الله يا الله تعالى يرى نير بصري ريما نير منو كبو على بابك منافق شمن لا زابا أنا منافق مسلم أبو لا زابا فلان أبو شمن أبو لا زابا أنا فلان أبو مسلم أبو لا زابا لا منافقني فلان أبو من غير بسقي الباي ni alay dan narsawi bisigiya jula yatu sawi juma ngamur mun yoro mun noru deka ala fununa alayhi o munafiqun no kafiruka alay urudana ay jahannam labbe lam qablulunya jahannam chajura masira labanyore sangululum lakala bulay ala tay duma kululum lakala bulay ala tay allah ta'ala kara يغلب المساء كم مساء كنا ركبي بيننا ربارورو أو مساء أو نيم محمد شيء تيجي شيري كمانتونغا أني كني سجى بعيد نيراني الجناي أني كبابا البعيني جهنم منغو ساو كلمانيا بالله إن الله تعالى أنا ككرا أك أبو أي دمرو ككليا أي تؤمنوا بالله ورسوله يوفو أنك وتؤذروه أياك كليا أكانغا وتؤذروهما ما وتؤذروه أكا كرا بوينا يا جابو فو أكا كرا بوينا أكا كالو تعالى سنيا سوما في وأصيلا أني ولد في ما منو لو بتابا يا كيما يبايون الله إنما بك بايك الله تعالى دما أكا سيبقى يا بلو ودالمو بلو سانو ودكو سمومي نيكا بايا بروتو يامكو سوينا ميكا بايا بروتو أبي يركون ديكا مامي نيد فلك نفني أحد الله يليدو تعالي فهم من جنيو الدفا واجود أو مصابنو تكلماسو براجيلا عظيما براجي منو كبو ما من انترك لك وبنا فيه من الأعراب لك وبنا لك إيه من الأعراب كبن دون جن مولا هو قانا ورو ديان شغلا أنا مسو ناندو ديان شغلا نام مسيقى بوين بكتا كالجيرو لا بسطا بدك يا فين على بي أوني ما بكا فنفو نو دبروي فمن مكة في قلوبهم نبود زقونا يا محمد أفوي جندو شيئا نو بسيقى فمرا أو يه كمنا لك الله زبالا تدرنا لا يتورو لجني لكم ناويه والمنا لا ينفع لجني ناويه أقبابلا الله تعالى كيرا دقليني نفعني تعملون وكفى من بارا أقبابلا أو يا بسريا اللي برا أكرهوا ينكوالا كذا تارا كباكوا هذا سيمبلي أكرهوا ينكوا مؤمنون تارا كبانكوا تسيمبلي فتود نوما أبدا فيو ذلك ويودم مسري في قلوبكم أو تزقونا أو يبسري لك لأن سوي جوما بسري الله أو كيرا قوما موي بورا ما من غير ما هلك لونيه ومن مغمي نما زوما لمانيا علي إما لمننا كراي أو مساء يعني وتصل ما من أن يلبي قبل كابروية
سامولولم لما سي على تاي دوما كلولم لما سي على تاي على بيافا ماما يافا ماما نو يا رجا على ما لازابا لازم ما من لازم من هجا الله تعالى كيرا صبر المساي رحيما إلى مسدو ما من ترك لك واجب بنا فيه منامي نو سلام وتارا كابتا قد من يرو لنا خبر غنيمه ابنا تو منه بابا هو مغايا اونتو نتبعوكم اتبعوكم ولبالا غني ان يبدلوا كلام الله عليكم من فوقكم مفلي يا محمد ابويه والله يا تتغنغو كابا تتغنغو من فلوي قال الله عليه ودفو فقاهم سجنيه مين هو واجب بنا فيه بل ايوك مبلغ او سلامه ويريدك عن واسدية وك مبلغ منافقين نون كنغارا ودفوي فامية دين لا لا قليلا فامنك تمنجينيه يا محمد افو ما من ترك لك افويه كابين دون جن مولا واجب دو بنا هويلي كتام مو كلمة مية كلا دنيوية مية كلا كلا بنو هنيفة دينو يا محمد كلا عبدو كلا والمفوقة يردي نو صدقة وقدول كلا لا على بناوسو أجران براجيلا براجي منو تشغي وين تتولونا يا كودينا مزومتا كلا غيرولا كم تشوفوا توليتم أيا كودين منيه كقنفلو على بناو لا زابا زابا لا زابا لله مبما دمي جرمونده فين دوغان جرمونده سيلين دوغان جرمونده بربغتوغا موامي ni turala ga ya marukango katuala ga ya marukango amno tikidu aldina furo gono wa folo me bole menta to ha tiga furo mino njugoro momo ni kodi ambo la zaba zaban la zabalillah la dami madimi sadaqa allah mawlim لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله وستخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد هذا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب وبالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله والله الله تعالى جانا عن المؤمنين كمؤمنين غادمين نباكي مهديبيا عند بسون جبرو على يفندو في قلوبهم فانبمون النود زقون كمن الشيان الله يدفلا الله تعالى يا كهكل سكجي عليهم من النوغا أيسرى فتحا فتولا قريبا فتو من نوسرنا خيبر برنية قد مسعوبي كثيرة من قتشا نمو من النوم من خيبر وكان الله والله تعالى كرا يغلب المساق مساكنه حكيما غكر بينما الله تعالى لا يدو تأويه بقد مسرير ولا قد مسرير منه غشا أو بنا قد مسرير نبنو قد منه منه خيبر التاني أيوة تليا لكم كودوما أي موبلو سمنا أنكم كواما علي نندوما من غسو هناك كبقوي للمؤمنين مؤمنون ألا كم وساقوكنا صراطا كوبل سربك مستقيما يسربت لني واجب له أنا خيبر يوم فوي في إسلام بالدين من كيكاد ويكادين كدي علي ألم أقول بيكادين الله أبيشه أي دين اندما سنغا سيما دين الدمنا عبارة من يكرا يفلو يقول دون
parce que bimo chrétien yelu fe walma yahudiya yelu fe abu nyana ko lo ka dine min ka bonga muslima ya dine ka nasara no yahud masihiyina o inna billahi saka moye olu fora yahudiya ko yahudiya tawrita da jignolu ma linjila o jigna nabila isaka o nasara ka nasara an ga no imam do folo sani nasara ta ka ke asi abunya ba ngoro ka temuka ala kira bole maga madina ka bina maga aya so asura so kan amana sama ala rabbul wanya kwani agora no so kan so yeli de parce que islamique ni so etro dala nala tempe yirila ni ti sayay parce que sayay obe yirila bo ye ko don ala jon yere be dalimbalo loba obi lebenga kono masa an tes na al non doya ita anta planta amba ko ore de ta sayay parce que saya amba yoro jama lo yele krafe minga adara la ayani ko sabo yulla we mala segara nase mala yoro de be go de biya adi mala ye kilo tanye mama gatru bana min naslamu ni magan do ninche kira be ala de note nal ne ayesu yiri la yibulo da fen kan kam ni bulo we to ala de ko fe iba soro ayira le tadu musa ditno masima doni polo be sawali ka makono ite koroto akoro min fuara sabo korotora ala kira makoroto makoro parce que abe ala de makoro ay mangane meno ta mette menai ayre kisa chaman bota mayre ngata min ban na fambo de fonyoye mama nun nabana mini agogo baze abe bana min nan jabe shadi men na ma ko nyine de du so wore bina awa pai ni ala jugo ko ala tiri ma ko sa wore ala tiri kama ni so janno de parce que ala tiri ba don tembe ala de bolo aduma de foite aduma de bolo sa wore te te ko sa wore men bala kra sona ago sabo ko ka sona sabo du kamina doni magan ka yi to ka sabo yi kera fe chugo ma be bara minganga ke manga o minum blara kana negotiation o li resrama mai on de koroto ala te koroto de lom bak bokara sabo ye kana aslamu sedu ya kufa la bagbo ngaka sabo ye kana aslamu fa ko chira ka chia bolo kunu o ye français ka sɔrɔ se cɛ kɔnɔntɔn faga kama 30 ni kɔjugu kɔnɔntɔn in kelen ye américain ye a kɛra yɔrɔ min kɔrɔ u ye avion min ta ka taa Buake bombarde ni an balima minnu bɛ yen n'u jɔlen bɛ avion in na français ye sira kɛ ordre da ka sɔrɔsiw ma yɔrɔ bɛɛ k'u ka avion ninnu détruire u y'a bɛɛ lajigin o yɔrɔ bɛɛ ka taa hélicoptère min b'u bolo fɛn bɛɛ n'a kan ka wuli ka tiɲɛni kɛ sanfɛ a ye yamaru de fɛn bɛɛ bɛ couloir bolo k'a bɛ tiɲɛ bon ko bɛ cogo min yɔrɔ ne bɛ kelen de fɔ ye tuulamɔgɔ bɛɛ a bɛɛ ngalontigɛ la tuulamɔgɔ bɛɛ a bɛɛ ngalontigɛ la nka porte-parole mana ti jɔ olu ma wuli couloir kama olu ma avion yɛrɛ ma taa yɛrɛ fiyewu olu ma bonni yɛrɛ kɛ Buake fiyewu maa wɛrɛ de bɛ se k'o kɛ journaliste bɛ k'a ɲininka aw ka avion ma wuli mun ye fɛn binni kan komi an bɛ ka avancer an bɛ ka ninnu ka yɔrɔ minɛ i b'a sɔrɔ olu de ye fɛn dɔ n b'o de f'i ye walahi a bɛɛ ka kan ni ko tigɛ tun ka taa commissaire la police bɛ fara ɲɔgɔn kan a cɛ de bɛ ngalon ne la
ربلوا والله استسر الله تعالى وتعالوا سنين من فيه وتعالوا سنين من ومن نكرا بعد دومس نقول سامرة على بلو سامرة ولادي نيافو عليه سوما بلو سامرة ويبي ولاي بس كلام يلي بتاعي باير على اللي باي إمنا لا سامرة بيتناي يفعل كاسونا سابو ودار ما لك لا نسا فصل نجيب ولا كابو كبيرة سيكون دو dusukun kɛra ko o bɛ kabini dɔɔni masa mankankaw yɛrɛ minnu taara négociation na o y'ala kɛra ye cogo min na u ye sabaw y'a kɛrɛfɛ cogo min u seginna ka na fɔ ka mɔgɔw ye ko an tɛ cɛ in kɛlɛ dabila anw ye maa min ye n'o ye cɛ in ye maa minnu b'a kɛrɛfɛ u b'a fɛ ka tɛmɛ u faw n'u baw n'u yɛrɛ kun kan an y'a ye n'a ye kari fara bɛɛ b'a fɛ kari ka fili a fan fɛ n'a filila min fan fɛ o b'i bolo ye ka kari minɛ n'a y'a minɛ a b'a jɔsi dɔ bɛ tigɛ ka dɔ bɔ o bolo a b'a mɔ a farikolo la n'a ye seliji ta seliji bɔgɔ o b'a bɛɛ cɛ fo ka taa bila jalan na o bɛ taa n'o ye bɔn a nana لا شدوا بقراش الفروكة أبو مين أنا نيرو شينا مين نقول أنا كموني كافرون على كلا جولي رتانا نقول باترون يبلو كلا بسابو كسي وسيدنا مسورة من إنا فتحنا لك فتحا مبينا سورة جينا سورة جينا ما كفلو كوي يبلو كو كتو كسارين كتاسي ساورما أبلغ يفعل يمين وجينا رم قرأكو على كوكو كتا خيبرا كو على جينا كوكا يمني أيو دوما فلو فأجل لكم هذه ين تلك دوما فلو يا فهم يا من منك ولتكون آية من منك كبكو يموني خيبر فالم سن چامن بدينا افالم ورجي چامنا افالم مسلمان چامنا جون چامن بي نيو چامن بي ndamoro چامن بي فين چامن بي فين بين ادم دين باينا بيبي يهودي كا سيزيدو سلامو ko dabbe lakra ko ta minga be kunna yenga akon na ta dugu da na ba jo aba fo yefene ma kala dunde aye ni yoro parce que ni yoro nam to kan fawye aka do tumbo fe na yanga chorbo sura ko barakra snote Allahumma ama chorbo te du ko no fe fuga du fani fuga ta fani ya fara ga do de o ma figa ndo lamme ani fani do fani to donde ibis kisa ala kala min fo وكان مكو أنصر خيبرة أكو بجيجو أباكا نيامكا سيدني شندوما من بلغن دي أي بلغن دي من شيء أتغير دي ربكانا وكل مخين صر أي خنصر يسدهما أقول بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب السماوات وما أضللنا ورب الأرضين وما أقللنا ورب الشياطين وما أضللنا ورب الرياح وما ذرينا فإنا نسألك اللهم خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها أيوك من قتلا أقدموا على بركة الله بسم الله أكو سمولولهم لما
sankolo wolonwula ye suma don fɛn min na dugumakolo wolonwula ma ani dugumakolo wolonwula kɛlen bɛ ka fɛn min donni a kɔrɔ sɛtanɛw ma ani sɛtanɛ ye maa fɛn minnu sɔrɔ k'u lafili fiyew ma ani fiyew cira ka da fɛn min kan n tora malika bɛɛ nin na rawhani bɛɛ nin na fɛn bɛɛ bɛ nin na tile b'o la kalo b'o la dolo b'o la dugukolo ka fɛn fɛn bɛ yen fɛn jugu la a bɛɛ b'a la ɲuman na a b'a la sɛtanɛ ma maa si lafili n'o ye ɲuman a bɛɛ jugu ma fɛn jugu bɛɛ b'o la fiɲɛ fɛn jumɛn bɛ yen ni tɛ balo ni fiɲɛ tɛ cɛ ka da i kan a ye ninnu ma de wele fɔlɔ